Senantolanta Bunagun kan Mali celu kelen, Mozambique celu kelen, Sima Cecilia filani bi o de kɛra juma tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2024 na stade du 26 mars la Bamako. Senantolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ hukumu kɔnɔ. Mozambique de fɔlɔ la ka Mali jɔ lamaga sanga 37 na. O celu ji bɛna bɔ Mali fɛ sanga 51 na. Ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la. Maliden dɔw ka hakilina filɛ dɔw y'a jira ko kulusi ɲiginen ka fisa n'a jelilen ye. Maliden dɔw kɔni senkɔrɔmanedobaw ko don olu ka fɔ la degeli kura ka baara ma ɲɛ. Dɔw fana y'a jira ko a ma tiɲɛ a bɛ ɲɛ. CAN éliminatoire ɲɔgɔndanw ma ban fɔlɔ. Ne tɔgɔ Mamadu Jara. Il faut que le nouveau entraîneur a k'a lajɛ. I m'a ye Fode Dukure denmisɛnnin fitinin de don. A donna a ye baara kɛ. U b'a lajɛ u bɛna ni denmisɛnninw ye. Lasi Jabate ka bɔ Kangaba. Ne bɔra fɔ Kangaba ka na match le suit. A cause de n ka joueur quoi Idrissa. Premier mi-temps na ballon ma y'an ka joueur bolo tiɲɛ yɛrɛ la. Fɛn min Mozambique a y'an dominer yɛrɛ de. Mun de ye welela o caman ma se ka na quoi. Suleiman Ongoiba. Tous l'espoir de b'an na quoi. Sinon vraiment a ma nɔgɔya. Joueur nouveau kun bɛ yen. C'est vrai denmisɛnninw de don. Mali au début le premier mi-temps ma ɲɛ u bolo quoi. Mais avec le deuxième mi-temps bon ils ont mouillé un peu le maillot. Omar Aïdara. A bɛna fɔ i ma nisɔndiya kosɛbɛ dɛ dɔɔni. Dɔɔni. N tun nana 3 points nɔfɛ m'o sɔrɔ. Équipe ye équipe kura ye. Entraîneur kura fana nana. An ka ɲɛbaa n'u sera ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka mɛn. Peut-être an mago bɛ min na an b'o sɔrɔ. Ne tɔgɔ Fode Kamisogo. Ne yɛrɛ kɔni fana ne bɛ se ka fɔ alhamdulilayi parce que match nul in ka fisa ni an cilen ye. Denmisɛnnin caman fana banalen don o fana bɛ se ka jouer équipe kan quoi. An bɛ dugawu de kɛ match nataw Ala k'olu ɲɛ an bolo quoi. Ala ka baara ɲɛ entraîneur bolo. Bi ma ɲa ko Mamadou Soro premier temps ma ɲa Dudu premier temps ma ɲa yɛrɛ premier temps ma ɲa Mali ballon tan yɛrɛ la Kamara Sigu Panga a bɛ taa milieu fa ten fu ni rien ballon tɛ ka taa fo attaquant kelen bon a ma ɲa. Ne tɔgɔ ye Idrissa Sangare. Mali ka match an bɛna terrain tan nali dabila. An na o na an ni dusukasi bɛ taa an ni dusukasi bɛ don terrain kɔnɔ an ni dusukasi bɛ taa so. Entraîneur kɔni ka bi classement yɛrɛ ma ɲa. Entraîneur ka bi classement ma kɛ foyi. Mɔgɔ kura don. Mɔgɔ kura don a ka 6e de jeu bi a ma ɲa. Bon i ye joueur kura wele ka na i b'o essayer. Salif Diallo. Fo dirigeant k'a lajɛ Fɛnsi ka bon da fila ma. Bon peut-être min k'a fɛrɛ 250. Et ça c'est normal. Yɔrɔ dɔ la 300 bon o hakɛ bɛɛ bɛ jouer équipe kan. Sini tarata septembre kalo tile 10 san 2024 na Eswatini ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc 2025 éliminatoire tile 2nan hukumu kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Siaka Traoré kala seli don.